hinɛ ni ɲɔgɔndɛmɛ kalo ye silamɛw bolo, wa o kalo b'a la ka se a kuncɛmayɔrɔ la. O kama, an ye wulikajɔ kɛ ka se maa dɔw ma minnu y'u sigiyɔrɔw bila lakanabaliya sababu la, walasa k'u ka labɛn ɲɛbilaw dɔn ɲinan selifini nata la. Sako Sidibe, ale ye kɛlɛɲɛbolila ye Falajɛ Garabali la. Seli labɛn b'an bolo, denmisɛnninw ka finiko, o sambaranko, o jɔrɔ bɛ an na. Selimafini ni samara ni sakew ninnu, o bɛɛ jɔrɔ bɛ an na yɛrɛ. Ni an ye mɔgɔ sɔrɔ bɛ k'an dɛmɛ, o ka di an ye. Hali an ma sɔrɔ, ni denmisɛn sɔrɔla diyara an ye. A bɛ se ka ko ka gɛlɛn an ta ye, an ta ni ko ni denmisɛn sɔrɔ dɔrɔn, an fana ye sɔrɔ o fana ko yɔrɔ bɛ an na yɛrɛ yɛrɛ de. Ni kɛlɛɲɛbolila ninnu caman y'a yira k'u mago bɛ dɛmɛ la hali bi. Amadu Tanbura, ale fana bɔra Duwanzan, Moti mara la, kɛlɛ sababu la. Seliko, ayiwa, an bɛ ka aw de kɔnɔ, mɔgɔ ONG ninnu ani autorité ani minnu bɛ dɛmɛbagaw, minnu bɛna fɛn di an ma. An bɛ ka Ala de kɔnɔ, an bɛ ka aw de kɔnɔ. An kɔni, an sigilen filɛ yan, se tɛ kɔni t'an bolo koyi. Donc an mago bɛ dɛmɛbaga quoi, minnu bɛ an dɛmɛ. An bɛ ɲama sanfɛ, dumuni tɛ, wari tɛ, fɛn tɛ. An bɛ to ka baara kɛ debere debere pour que an ka dahirimɛ sɔrɔ. An ma kunnafoni fɛn kɔni sɔrɔ, mais an mago bɛ dɛmɛ kɔni. An sigilen k'u kɔnɔ, autorité ani partenaire, ONG ani minnu bɛ Ala ta dɛmɛ, dɛmɛ ɲini ka di an ma, an bɛ k'o kɔnɔ. Rebeka Kojo, ale ye kɛlɛɲɛbolila ye ka bɔ Bajangara mara la. A ka fɔ la, dɛmɛw ka suma kosɛbɛ ɲinan. Ɲinan kɔni, dɛmɛ a kɔni ka dɔgɔ, parce que ɲinan gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman de kan. O gɛlɛya in de bɛ ka dili kɔni, a ye fangaba dɔgɔyara yɛrɛ de. Seli kɔni, an kɔni, an jɔlen bɛ yan fɔlɔ dɛ, parce que minnu bɛ dɛmɛ kɛ, n'u ma na an dɛmɛ kɔni, an kɔni seli la kɔni, anw bɛ yan nɔ dɔrɔn de, parce que an tɛ se ka fɛn labɛn, an b'a fɔ ko an bɛna nin kɛ, parce que baarakɛ yɔrɔ, an tɛ yɔrɔ dɔn, an tɛ se ka baara ɲɛnama kɛ ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ, an tɛ se ka o kɛ. An kɔni jɔlen bɛ ka mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ kɛ, an bɛ ka olu de kɔnɔ. Ni maa ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana ye malidenw ye, wa u ye silamɛw fana ye. O kama ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔfilɛ olu la, ka d'a kan kɛlɛ de sababuya y'a to olu bɔra u sigiyɔrɔw la. Abiba Nango Tarawele, VOA Bamara, Bamakɔ.